An kanubagaw an lafasa jama an filɛbagaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔfɛ aw fɛn fɛn k'aw sɔgɔlen b'an na foli ni tanuni ye aw ta ye nin waati ni sanga la k'aw fo a ye to an ka fara ɲɔgɔn kan an ka masa Jabaru fo k'an sinsin n'an tɔgɔ barikama ye ale min ye bi jira an na ale min y'an bɔ dɔgɔkun tɛmɛnin na ka bi sɔrɔ ya Rabbi an bɛ bɔ yan don min aw ni an y'an sara ɲɔgɔn na ka tila k'a ɲini Ala fɛ ko ni Ala sɔnna ka bi dɛnɛ fara an si kan k'an to kɛnɛya kɔnɔ ka sɔrɔ degun foyi tɛ an ni kan k'an bɛ se ka tila ka an ɲɛ kɛ kelen ye ani ka an tulo da ɲɔgɔn ma Alahu Taala kɛra o sababu ye o ma bɔ aw la o ma bɔ ne na ne b'a dɔn a ka ja a se tɛ aw ye ka kɛ wa aw yɛrɛ fana b'a dɔn k'a se tɛ ne fana ye ka kɛ nka a se bɔra masa min yɔrɔ la an ka kan k'a fɔ k'a tanu ani ka a barika da a ka ja k'i bɔ donna ka donna sɔrɔ n y'a fɔ i jari mɔgɔ ɲɔgɔn ye cogo cogo a tɛ se k'o k'i ye ka don yɛrɛ yeli fana kumaniya i ma i goyara i ma ɲɔgɔn ye cogo cogo u bɛ se ka ko wɛrɛ tiɲɛ i ma u tɛ se k'o tiɲɛ i ma Alahu Taala de bɛ se ka nin kɛ masa Alahu Subahanahu wa Taala jɔn o de y'a to ko n'i ye don o don dugusɛjɛ ye ka se a wulafɛla ma k'i ka kan k'ale Ala tanu k'a barika da faama tɛ se k'o da yɛrɛ ma dɔnnibaa tɛ se k'o da yɛrɛ ma nafolotigi tɛ se k'o da yɛrɛ ma n'o tɛ don dɔ fitiri t'i wele k'i to kaburu kɔnɔ i n'i ka setigiya don dɔ fitiri bɛ f'i kɔ i n'i ka faamaya a n'a se bɛɛ lajɛlen don dɔ an bɛ daraka dun an sigilen yen an b'a fɔ o cɛ in taara koyi Ala ka hinɛ a la n'o tɛ n'a tun bɛ yan bi o fɔra i ɲɔgɔnna caman ma o bɛ f'i ma a ka ja dɔnnitigiw k'a ka hakili to a la o tuma kira Muhamadu taalen kɔfɛ k'aw k'a lase jama ma ko ni kelen kelen bɛɛ lajɛlen na saya nɛnɛ a kumaba ani a fitinin kira Muhamadu ale ni kelen kɔfɛ ka saya nɛnɛ ko maa si tɛ to yan bilen o tuma an bɛɛ bɛ don makɔnɔ na o don makɔnɔ kɔnɔ an bɛɛ bɛ mission de la mission min an bɛɛ bɛ segin ka taa compte rendu kan an ka kɛlɛcɛ ɲɛmɔgɔ ɲɛna n'o bɛ tali kɛ hakaja min bɛ tali kɛ an dani masala ni donn'i la ka na i nana mun kɛ n'a ye mission in kɔnɔ i ye min ɲuman kɛ i ye juguman jumɛn kɛ Ala ko a mago bɛ an bɛɛ ka kɔmasegin la nanzarakan mɛ n'aw bɛ min wele ko compte rendu o tuma a ka jan an bɛɛ bɛ taa compte rendu kɛ Ala ye ni dilen kɔfɛ ne ma Ala ne nana diɲɛ kɔnɔ yan ne kun ci tɛ foyi ye jɛnɛya kɔ ne yɛrɛ kɔni tun bɛ karatu kɛ ne tun tɛ nafolo yɛrɛ bɔ ɲɔgɔn na ne tun bɛ hakaja kalo tigɛ ne yɛrɛ tun bɛ namara kɛ ne ye n jugulamaw caman tɔrɔkɔ n senkɔrɔ Ala o tuma ne ka kan ni yɔrɔ min ye sa ne yɛrɛ b'o dɔn Ala ne bila ka taa ye o de y'a to Ala ko ale tɛ ban maa si ma ale ye bɛɛ to n'i yɛrɛ n y'o de fɔ o don na n ko liberté fɔlɔ la Ala ye bɛɛ to n'i yɛrɛ Ala ma maa si diyagoya kɛ silamɛ ye kɛ kafiri ye kɛ kerecɛn ye kɛ bolisɔnna ye nka o bɛ bɔ i yɛrɛ ka faamuyali la n'an sera ye Ala ko ale na bɛɛ ɲininka wa i yɛrɛ ta fɔtɔ e yɛrɛ n'a dɔtɔ tigitigi ni nin kun ye sɛbɛko ye walima ni sɛbɛko tɛ o de y'a to ni yɔrɔ min ka kan o tuma o mɛlɛkɛ bɛ n'i ka bataki d'i ma n'a ka kan ka di kini bolo la ya Rabbi Ala k'an bɛɛ ta kɛ ten hali n'a sɔrɔ o kɛ man di Ala k'a nɔgɔya an bɛɛ ye olu de kɔni bɛ paase nka minnu n'a sɔrɔ olu ka bataki bɛ di u numan bolo la Ala k'an kisi nka maa tɛ kisi i yɛrɛ kɔ olu bɛ t'u yɛrɛ sɔrɔ jahanɛmɛ kɔnɔ o tuma na bɛɛ lajɛlen ka kɛ ɲumankɛla ye nin ye Alahu Taala ka laɲini ye nka sitanɛ kirinna ka na dugukolo kɔ k'a fana y'i kale ko jahanɛmɛ de bɛ fa ka tɛmɛ arijinɛ kan a y'i kale an dabama yɛrɛ de ye koyi ko barisabula ale bɛna an nikun keleku ka da diɲɛ n'a kɔnɔfɛnw na k'olu jarabi minɛ k'u kanu minɛ ka tɛmɛ Ala kan Ala a y'i kale nka a don sera dɛ diɲɛ kɔnɔ bi a ko fako ne bɛ ɲini ka caya n'a ko sima ye barisabu an y'an kɔ don ye Alahu Taala la filɛbaw lamɛnbaw aw bisimila Ala k'an bɛɛ sutura maa tɛ sutura i yɛrɛ kɔ sɛbɛnnikɛlaw ye caman sɛbɛn bi ko n ka olu ɲɛfɔ aw ɲɛna kunnafoni lase sɛbɛnw u ka ca n bolokɔrɔ fɛn o fɛn bɛ n bolokɔrɔ bi an balimaw dakuru ɲɛ kelen a bɛɛ lajɛlen kuma mɛn Musa Maraka bilali ko kan a kɔni min bɛ tali kɛ juges kiiritigɛlaw la olu kun ye min suma ka d'a ma k'a ka t'o kɛ kogobolo 4 ni ɲɔgɔn cɛ kaso b'o kɔnɔ a b'i n'a fɔ o waati kɔni sera bɛnkan ye layidu ye layidu n'a donna hadamadenw ni ɲɔgɔn cɛ Ala de bɛ kɛ seere ye a ka ja ka k'aw sabanan ye o tuma juges kun ye layidu min da Musa Mara ye k'a bɔra a sira fɛ barisabu a ka kasoladon waati selen k'u ye dayɛlɛ ka bɔ a da la wa a nana kaso a n'a musow n'a denw ye ɲɔgɔn ye wa a yɛrɛ ye kumakan dɔw fɔ ka ban hakaja min bɛ tali kɛ jamana kanu na ani hakaja yɛrɛ minɛ na a ye min ɲini bɛɛ fɛ sɛbɛnnikɛla dɔw olu ye dɔ sɛbɛn a la an balimaw min bɛ tali kɛ général d'armée Asimi Ngoyita an balimaw min bɛ tali kɛ faso yɛrɛ k'a bila taasira ɲuman kan ka ɲɛda ɲuman kura di an ka jamana ma a sugandira ka k'u maa ɲɛmaa ye
a sigi ni bi cɛ a ye baaraba minnu kɛ hakaja o dɔnnen don sɛbɛnnikɛla dɔw olu ye dɔ sɛbɛ o kuma na an balimaw fɔ ka taa se semaine de numérique o fana o kun cɛra n'o bɛ tali kɛ an balimaw min bɛ tali kɛ jango bi yɛrɛ tile laban min n'an b'a kɔnɔ bɔlɔlɔ ani kunnafoni ko nasira fɛ yɛlɛma jumɛnw ka kan ka don a la mun ka kan ka fama a kɔnɔ siga baroba min tun b'a la ka kɛ dɔ a kun kelen centre international de conférence de Bamako kɔnɔ CICB a kun cɛra ni laɲinibaw ye hakilina dɔw olu bɔra a kɔnɔ sɛbɛnnikɛla dɔw olu ye dɔ sɛbɛ a la nin ye ne sigikun na fanba ye bi nka n'aw tora aw sigiyɔrɔ la ka to ɲɛmadalen caman yɛrɛ bɛ n bolo bɛ minnu fara ninnu kan yanni waati k'an minɛ aw bisimila. lamɛnbaaw filɛ jama cɛ ni muso denmisɛnnin fara maakɔrɔba kan aw bɛɛ lajɛlen aw ni ɲantuma k'aw fo ani ka aw barika da an balimaw hakaja min bɛ tali kɛ bi an bolo ɲɛfɔlɔ teliyala yɛlɛ an ka don kunnafoni kɔnɔ nin ye bataki ye min bɔra 15 Anbugu polisiso yɔrɔ la 15 Anbugu polisiso ko olu bɛ aw bɛɛ lajɛlen ladɔnniya min bɛ tali kɛ o don na juillet kalo tile 28 tɛmɛnen na an balimaw hakaja olu kɔni y'u bolo da karatu fɛn caman kan min bɛ tali kɛ hadamaden yɛrɛ n'i y'a dɔw don i da kɔnɔ k'a saran ka t'i nugu ba kɔni na minnu bɛ maa kuma yɛlɛma k'i bila kuma lankolon fɔ ani ko lankolon kɛ la hakaja min bɛ tali kɛ ɲɛnaminimafɛnw na dakuru ɲɛ kelen o don olu bolo dara a camanba de kan min bɛ tali kɛ an balimaw mobili kofɔlen dɔ kɔnɔ mobili min n'a sɔrɔ olu y'a sosa k'a jateminɛ mobili min n'a sɔrɔ kɔlɔkani yanfan in kɔni fɛ olu ye a jateminɛ kunnafoni sɔrɔ olu ka ɲɛfɔcogo la ka dɔdɔdɔ fo kana hakaja ka n'u bolo da ka ten ŋami u bolo dalen a kan u y'a sɔrɔ an balimaw fɛn caman bɛ karatu fɛnw kirimifɛnw ɲɛnaminimafɛnw hadamaden yɛrɛ ka sigi k'a la juguya k'i bɔ maninfinya yɛrɛ hukumu kɔnɔ o camanba de olu de tun b'a kɔnɔ taramadɔliw ani ka taa se min bɛ tali kɛ an balimaw min bɛ tali kɛ taramadɔli ye ani ka taa se fɛn yɛrɛ min bɛ tali kɛ chambre indien ani fɛn caman yɛrɛ olu tun bɛ hakaja nin ko in a mobili kofɔlen kɔnɔ u y'a sɔrɔ min bɛ tali kɛ maa dɔw ye olu b'a kɔnɔ maa saba bonyanko dɔ b'a la o tɔgɔ ko SK in yɛrɛ san 20 bonyanko an balimaw tali kɛ LD la ale si san 18 an balimaw fo ka taa se SD yɛrɛ o fana hakaja o fana o bɛ taa san 19 ninnu bɛɛ lajɛlen ye den ta aniw ye o tuma commissaire min bɛ tali kɛ Jibril Ɲamile ani a ka cɛdenw u y'u bolo da bɛɛ lajɛlen ka waati min na u y'a bɛɛ lajɛlen susa ni ka taa di kiiritigɛlaw olu ma u ye nin baara min kɛ a cɛsiri ani a wulikajɔ yɛrɛ kama foli ni tanu batiriw ma polisi yɛrɛ ɲɛmaayaso fɔ yɛrɛ ci kɛcogo ɲuman ko o bɛ foli ko bɔ o tuma ale dan b'a la polisiw formation ni minɛn minnu b'u bolo ani hakilisigi ni jateminɛ min b'u la kɔsa in na subaw tɛ sa nka n'u k'u bɛ min kɛ an balimaw hakaja u b'a kɛ barisaba a seko b'u la a dɔnniya b'u la wa fana a minɛn jolenw wa fana o bɛ u bolo o de y'a tɔ a dan b'a ka cɛdenw na n'ala sɔnna a ma Bamako a n'a lamini Mali yɛrɛ fantan a 4 bɛɛ lajɛlen fɛ hadamadenw bɛ se k'u da ka sunna barisabu an balimaw u bɛ k'a ta jɔja fɛ su ni tile u ti da wa fana hakaja u bɛ yaala hakaja i n'a fɔ gingin kɔrɔ an balimaw o tuma k'a b'o danaya ta k'o foli kɛ ka ɲɛsin u bɛɛ lajɛlen ma commissaire a n'a ka jama 15 Anbugu commissaire a fɔra kosɛbɛ polisi direction fɛ n'o y'u ka ɲɛmaw ye ka yira k'a fɔ u ye nin baara min u ye kunnawolo kɛ barisabu ni maa min ye ciden fana ma ta hakaja a kɛ ni hakilisigi ye ka segin ka na o bɛ wasa ko fɔ o bɛ kunkɔrɔta ko fɔ kunnafoni républicain worodugu jegwa ani forobaliɲata n y'a sama ka bɔ ale kɔnɔ bi aw bonya b'a la an balimaw a bɛɛ n'a ta bamananw ko ten ko dusumango a ye to an ka to kalama kɔnɔ n'a sumana an b'a dun dusumango tɛ sɔn o ma koyi ale n'a kɔngɔtɔ bɛ taa a b'a fɔ ko ale tɛ se k'o kɔnɔ kunnafoni lase sɛbɛn dɔ bɛ ne bolokɔrɔ min tɔgɔ hakaja nato ye ko républicain worodugu jegwa ani forobaliɲata la haute autorité de la communication anw ka denfajala tabaw welela kibaruya dɔ fɛ kibaruya min n'a lasera réseau n'a fɔ réseau média et droit de l'homme min bɛ tali kɛ anw kunnafonidilaw anw lafasali ani ka taa se anw ka kiiriko an ka sariya hakaja ka se k'an bila an ka hakɛ kɔnɔ janko liberté d'expression bɛ min ɲɛfɔ
n'o bɛ tali kɛ anw ka baara yɛrɛ laɲini ye a n'an ni hakɛ belebeleba yɛrɛ min ka baara in kɔnɔ jango an balimaw o tɔn in u ye weleweleba kɛ welewele belebeleba kɛ min ni hakaja a kɛra juillet kalo tile 29 tɛmɛnen na hakaja fo kana se tile 31 ma u ye wele min kɛ a la fanbaw olu filɛ u ko olu ye kɔlɔsili kɛ u ye lamɛnniw kɛ u ye jateminɛli kɛ ani u ye dodolimadɔ kɛ dodolimadɔ minnu n'a y'a sɔrɔ an balimaw n'aw hakili b'a la arajoso dɔ bɛ an fɛ yan n'a bɛ wele ko Kiledu olu ka jɛmukan dɔ bɛ yen n'a tun bɛ wele ko Allo Kiledu n'aw hakili b'a la jɛmukan in kɔni hakaja a sonsorola fɔlɔ k'a jɔ fɔlɔ an balimaw ka min bɛ tali kɛ juin kalo tɛmɛnen tile 25 kan haute autorité anw ka denfajala tabaw a kɛra ni olu ka hakilina ye sɛbɛnden bɛ k'a fɔ cogo min a k'o hokumu de kɔnɔ ninnu ko hakaja olu ka nin jɛkuluba in u ye kɔlɔsiliw kɛ jateminɛ minnu kɛra ani hakaja hakili lamɛn minnu kɛra olu y'a ye k'a fɔ tigitigi tiɲɛ don amadi jete ko dɔ la a tɛ wɛrɛ cikun bɔ munna olu b'o fɔ jɛmukan in gulo hakaja ani bi cɛ olu ɲɛ b'a la yiriwa ni hakaja taasira caman bɛ yen nɔ minnu tun ye kurukasew ye minnu tun ye ɲɔgɔn faamubaliya ye minnu tun ye filiw ye hakaja baara ninnu kɔnɔ n'u bilara u minɛ kɔnɔ o tɛ hakaja min bɛ tali kɛ Kiledu dɔrɔn na o bɛ hakaja kibaruya in n'a bɛ tɛmɛ sira o sira kɛ n'o bɛ tali kɛ ka telefɔni labila i ka don allo ne hakilinata ye nin ye jamana in yɛrɛ kɔni an k'a kɛ tan walima an k'a don yan fɛ a kuma ɲuman n'a kuma jugu hakaja k'a bila minɛn kɔnɔ ani k'a hakili sigi k'a d'a kɛbaa ma barisabu a dɔw bɛ na ni kuma ninnu ye cogo min a faamuya ka go a mɛnni ka go tulo yɛrɛ kɔnɔ kosɛbɛ jango hakili bɛ se k'a faamuya cogo min na nka maa minnu bɛ kuma ninnu lamɛn an balimaw hakaja n'o ye anw kunnafoni dilaw ye n'anw bɛ sigi k'u bilasira kumakan ninnu bɛ fɔ anw minnu ni ɲɔgɔn cɛ a ka kan baara yɛrɛ dɔnniya kɔnɔ hali n'a sɔrɔ n'u k'u bɛ keleku n'u k'u bɛ sira bila walima n'u k'u bɛ sirajan taama kɛ waati min u hakili yɛrɛ bolo o tuma an k'u bɔ o bolo ni k'u bila sira surumani kan faamuya bɛ walankata wa fana hakaja bonya ni karama bɛ min kɔnɔ nin de ɲinina la haute autorité de la communication fɛ anw ka denfajala tabaw n'a ma ɲɛ k'a fɔ kuma in kɔni a fɔ ni bi cɛ faamuyali caman bɛ ka sɔrɔ jɛkulu in ka ɲɛfɔla olu ka hakilina kɔni y'o ye n'a ɲɛma hakaja o ye Bukari Ndaw ye a y'a jira k'a fɔ ko in bɛ yɔrɔ min na bi a bɛna ta den kɔni bugɔkun ye ko a ye kolankolon kɛ a ye kokolow kɛ hakilina ɲuman t'a la walima taasira ɲuman t'a bolo nka ni den fana seginna kɔ bugɔli kɔfɛ walima babali kɔfɛ k'a dɔn ale tun bɛ ko min na ko ɲuman tɛ a seginna kɔ k'o jogo in dabila a ka kan fa fana k'a gɛrɛ a la a tun bɛ mandiya kɔrɔ min kɔnɔ a ka kan k'a ladiya o cogoya kelen na wa ani fa tun bɛ gɛrɛ ɲɔgɔn na kɔrɔ min kɔ ni fa y'o kɛ den in b'a dɔn tigitigi wa n ka di n fa ye nka ko in de tun kɛra sababu ye k'a mabɔ ɲɔgɔn na nka ni fa y'a to an balimaw hakaja u ka to mabɔna in hokumu kɔnɔ badabada n'ala ma jan kɛ den bɛ ko wɛrɛ bila a kɔnɔ n'a m'a fɔ k'a juguya bɛ fa la a b'a fɔ k'a kɔniya bɛ fa kɔnɔ hakaja o bɛ na ni ko wɛrɛ sigi kɔnɔ o tuma nin jɛkulu maaw ko olu kɔni bolo k'a fɔ radio Kiledu an balimaw hakaja u ka jɛmukan in Allo Kiledu a jɔra kungo hakilina minnu kama sigiden minnu kama ani haki ye laɲini minnu kɛ bi olu ka jateminɛ na n'ala sɔnna ma ko in bɛ se ka bila a minɛ kɔnɔ o laɲiniw bɛɛ lajɛlen bɛ sabati barisabu olu bɛ k'o misaliya sɔrɔ ka bɔ min bɛ tali kɛ jɛmukan in ɲɔgɔnna bɛ kɛ arajoso ni télévision so fɛn o fɛn na barolasigiw debaw hakilina dajiraw telefɔnijiw senfɛ olu y'a ye k'a fɔ yɛlɛma bɛ ka don a caman na o tuma olu b'a ɲini la haute autorité de la communication fɛ diyagoya tɛ dɛ ka dindi u ka walima k'i bɛna u ka baara ɲɛ yira u la o tɛ dɛ laɲini don hakilina dajira don baara ɲɔgɔnya kɔnɔ u b'a lajɛ u fɛ u ka ko in jateminɛ ni hakili ye jango amadi jote ko dɔ la a tɛ wɛrɛ cikun bɔ den kɔni m'a nɔgɔ i bɛ den ko a m'a nɔgɔ cogo o cogo i bɛ den koliji de bɔ ka bɔ mana kɔnɔ nka n'i ye mana ni den bɛɛ lajɛlen n'a koliji bɛɛ lajɛlen bɔ o tuma a bɛ k'a dama ko yɛrɛ ye kunnafoni républicain worodugu jegwani ani foroba ɲata a fɔ b'a kun ye ale de bi aw bonya b'a la an balimaw a bɛna ta bamananw ko ten ko sɔgɔsɔgɔ kɔni na bɔnɛ tɛ o n'i m'a kunu i n'a tu duguma o n'o ye kaari ye kunnafoni lase sɛbɛn dɔ bɛ n bolokɔrɔ tuguni an balimaw hakaja n na tɔgɔ in kɔni ɲini a tɔgɔ de ye ko challenger ko an balimaw an ka baaradege minisiri an balimaw a ye kunnafoni dɔ bɔ ka bi ten ŋami min ye hakaja maa caman y'i tulo ma da k'a lamɛn a ko centre de formation ba dɔ bɛ anw fɛ yan centre de formation hakaja professionnel n'a bɛ dɔ CFP la a bɛ seninkaw olu fɛ a jabala bɛ yen Umu Salisɛki ko
an balimaw hakka ja ay waati furancɛ dɔ fɔ a ko waati furancɛ ni ɲɔgɔn cɛ an balimaw hakka ja ladigili minnu kɛra ye lakɔgɔli minnu kɛra nin yɔrɔ in na an balimaw hakka ja ko a b'a jira k'a fɔ maa min n'a sɔrɔ a sera ka lakɔgɔli lase olu ma ka dɔnniya di u ma a bɛ se sifinnaka maa 1940 ani 40 bonyangola ale ka dɔnniya la ha kuma in kɔni a lamɛnna kosɛbɛ o an balimaw nin sɔrɔla fɛn min ye tali kɛ u ka session ordinaire dɔ senfɛ n'o bɛ tali kɛ u ka conseil d'administration dɔ la san kuncɛ o kuncɛ walima kalo kunbɛn o kalo kunbɛn n'u bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ka hakilinaw di ɲɔgɔn ma mun kɛra n'a ɲɛna tɔ ye jumɛn ye mun ka kan ka fara a kan walima mun ka kan ka bɔ baaraw taabolo la Umu Salseka ale ye minisiriso ye min n'a sɔrɔ nin centre de formation belebeleba in a ka baara bɛ kɔsɛmɛ ale ka minisiriso la o de y'a tɔ kɛnɛ in kan hakaja a ye kuma sangalen caman fɔ min bɛ maa nisɔndiya min bɛ maa hakili minɛ a y'a jira k'a fɔ jamana faama Général d'armée Asimi Goïta na ani bi cɛ ale yɛrɛ bɛ gouvernement min kɔnɔ an balimaw hakaja n'o bɛ tali kɛ o ɲɛmaa bɛ tali kɛ général division Abilaye Mayiga la kungilenna kelen min dira ale ma dɔwɛrɛ tɛ dɛ malidenw baara ko bɛ se ka wasa kɛ cogo min na minnu yɛrɛ tɛ baara la olu ka baara ko ka ɲɛnabɔ minnu yɛrɛ b'a la u ka se ka lakoko k'u jo ani k'u hakili sabati a kɔnɔ ka dɔnniya walankata diɲɛ ma don o don barisabu n tɛ nin ko in dɔn o ye tiɲɛ nka a dɔnbalajɛrɛw ma fara ɲɔgɔn kan k'a ɲɛf'i ɲɛna hakili na kɔkɔ wa faamuyali yɛlɛ na walankata Umu Salseki ko o de y'a tɔ o baarakɛyɔrɔba min walima o soba min bɛ olu bolo ka denmisɛnninw ka fɔ k'u hakilina kɔkɔ ani ka to ka dusukun ɲuman d'u la min n'a sɔrɔ dɔnniya tɛ u la ka dɔnniya kura d'u ma minnu yɛrɛ ni dɔnniya b'u la ka dɔnniya kɔkɔ ani k'a sinsin k'a jidi ka caman yɛrɛ di a ma ka fara kɔrɔlen kan o de bɛ wele ko centre de formation professionnelle n'a bɛ dɔ dakuruɲɛ kelen CFP a sigiyɔrɔ bɛn bɛ Senukaw fɛ yen nɔ a ko san 2021 ni maa min y'a ta k'a lajɛ an balimaw kana bila fɔ san 2025 la subahanallahi an balimaw Umu Salseki ko olu sera ka denmisɛn min la kɔkɔ ka dɔ fara a ka dɔnni kan k'a jo a ka baara yɛrɛ dɔnniya a hakaja ka caman fara o fana kan min bɛ se k'a wasa a k'a yɛrɛ ta ka maa yɛrɛ ta an balimaw k'a bɛ se sifinnaka maa 1940 bonyangola wa a ma kɛ bolofara kelen na dɛ a kɛra bolofara kelen-kelen bɛɛ lajɛlen na kɛnyɛrɛye ka ca a kɔnɔ forobacɛw ani ka taa se baaramisɛnnin kɛbaw ma cɛw b'a la musow b'a la a denmisɛnninnaka de ka ca Umu Salseki a ka ɲɛfɔ la nin bɛ bila hukumu min kɔnɔ dɔwɛrɛ tɛ jamana faamaw premier ministre hakɛta ka taa di jamana faama ma Général d'armée Asimi Goïta miyankɛ cɛ Mali faama fɔlɔ an balimaw dɔwɛrɛ tɛ dɛ yanni Mali kura taa sira a ka hakilina o de ye yanni san 2063 an balimaw m'a fɔ sa maliden bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ baarakɛla ye an balimaw nka yan'o cɛ e ko baarakɛla tɛna caya ni baarakɛbali de barisabu n'u ko a bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ baarakɛla ye baarakɛbaliw fana b'an jɔ la dɛ dafinw dɔgɔnɔw bi yan miyankaw bi yan ani ganaw olu kɔni fura dama tɛ baara fɛ o fo n'a kɛra furabulu tigɛ ka feere ye kunnafoni challenger a sɛbɛnbaa kun ye ale de ye bi sɔgɔmada in na aw bonya b'a la. An balimaw a bɛna ta bamananw ko ten ko gɛsɛ tɛ maa min da a ye n'an ka gɛsɛ nɔfɛ baari ta e man kan ka taa o kɛnɛ kan barisabu ɲin t'e da o e bɛ taa mun gɛsɛ nɔfɛ kɛlɛ la kunnafoni lase sɛbɛn dɔ bɛ n bolo kɔrɔ an balimaw ye républicain challenger soir de Bamako nouvelle horizon n k'a fɔ les échos a bɛɛ lajɛlen kɛ mɛ ka min sɛbɛn bi n'u ma sɔsɔli k'a la o de ye k'a fɔ Musa Mara hakaja a bilala a bɔra kasobo kɔnɔ ten n'a yɛrɛ ye wa a taara so ko in kɛra cogo di dɛ an balimaw a ko ɲɛfɔli la maa bɛ se ka min faamu min bɛ tali kɛ premier ministre kɔrɔ la Musa Mara a ka tɔ politiki tɔn cira n'o tɛ ka kɔn o ɲɛ a ka tɔn bolofara min kun bɛ yen bɛrɛbɛrɛlitɔ nasira fɛ o kun tɔgɔ ko yɛlɛma Musa Mara a ye min bɛ tali kɛ ko caman na a y'o kɛ ministre hakaja ministre ɲɛmaayaw a y'olu kɛ an balimaw komini dɔw bɛ yen nɔ a y'olu ɲɛmaayaw kɛ min bɛ tali kɛ mairiya la an balimaw fɛn caman bɛ jamana in kɔnɔ a da donna o ko caman na nka an balimaw yɛlɛma kaso a ma da mɔgɔ min bɔgɔ la yanni diɲɛ wuli cɛ i n'a nɛnɛ o de y'a tɔ Musa Mara ko ale b'a ta bila o minɛn kɔnɔ kaso min kun sumana ka d'a ma kiiritigɛlaw fɛ an balimaw hakaja kaso in kɔni sera a kundama na n'o kɛra sibiri tɛmɛnen hakaja nin kalo tile fɔlɔ o ti kalo 2026 kiiritigɛlaw kɔni ka layidu tɛ wuli fiyewu fiyewu an balimaw ko in kɔni dafa
ha e ko eri farala ka wa fle ka daile ka bwada la musa mara joni ye ika minon fara nyanga ika ta ika so o kuma mingun voriye abelata abela jile ko ni dafara o kuma tani yere kiri ka juru tila bli foni ye ko reke note mingoni kun fora o bana hakli jigla musa mara hakaja ajira ka fo ni dona ma kama na bena de ndo ma octobre kalo do kile muka ani wolonvla bafla hakaja ani muka ni duru ambal mo hakaja atumine na hakaja ka ke kasula dinye min metalike lutte contre la cybercriminalité olu de kunye hakaja musa mara hakaja ka mine ka kiri o kera sababu ye ala ka fo sanfla kaso bembe ko akoke million kele ambal mo hakaja ani wa keme bunyango ko ako da kene ka tingami nga fo wa keme bunyango ambal mo ka ko da kene ka tingami ambal mo o de kera sababu ye musa mara hakaja ko akumine na ka do kaso bongo ni konnana nga ayre bole ko ne kuma chaman fo ba saba ga dakunya fo lay minye anko ambal mo hakaja ale ya fara bela jirima ale ya bla mine mi ngono dore tede kaso ko ni mada hada mademi mbokola ambal mo ibake nya kono ya wa ale ba bla o mine kono abanye na tirisira fe balmo ni sigi nyon ma shi kana ma shi jugu ya na ale kani hakilina nyi ni ndoro minye ale resro ambal mo ni humba ali daka de la fa nga kede o kuma ba bla o mine kono fulana aya muso fo kaka dimba ya fo abangi baga o hakaja kata se ajinyo ma tiri true ni tiri jan fɛn fɛn n'o sen donna ko in na hakaja a y'u bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn ala kana maa si sara n'a ɲɔgɔnna ye ala ka bɛɛ lajɛlen kisi a ɲɔgɔnna ma musa mara ko ale yafara bɛɛ ma bɛɛ lajɛlen ka yafa ale yɛrɛ fana ma hadamadenya sigin bɛ nin de kan don dɔ ka di tama wa don yɛrɛ dɔ ka ko i n'a fɔ jalaji o kumana ale bi sɔn o ma n'i sɔnna ka na diɲɛ kɔnɔ i bi sɔn nin fɛn fila de ma ko ye bari sabu don bɛɛ lajɛlen tɛ jɛ ka diya wa don yɛrɛ fana bɛɛ lajɛlen tɛ jɛ ka goya musa mara ko a b'o foli kɛ a teriw ani a somɔgɔw kelen kelen bɛɛ lajɛlen na ne y'a sɔrɔ kunnafoni lase sɛbɛn dɔw y'o sɛbɛn challenger ko musa mara k'a kunkolo kɔni kɔrɔtalen de bɔra kaso bon kɔnɔ ale y'o da ka mun na ko bari sabu n'i y'a ta k'a lajɛ min bɛ tali kɛ an balimaw don tɛmɛnenw na minnu kɛra hakilina di na sira fɛ o dɔnnen don ka kɔ bɛɛ fanga ɲɛ maa minnu ye kɔlɔlɔ sɔrɔ musa mara ta in ɲɔgɔn na u ka hakilina dili sira fɛ ne miirina ta ye nin ye walima ne fɛla ta ye nin ye jamana ko la n'o kɛra sababu ye k'olu minɛ k'u don kaso la a ye hakilina dɔw di olu kan wa o kɛra fanga minnu fana kɔnɔ o kumana a ye dɔ fɔ olu la o de kama musa mara suma k'a kɛ maa ye ko a kɛra maa kunkolo kɔrɔtalen ye hali n'a y'a sɔrɔ a bɔra kaso bon kɔnɔ munna an balima k'a minɛna fɛn kelen min kɔsɔn maa bɛ se k'a fɔ o kun ye hakilina di de a y'a hakilina ta fɔ fasoko la yɛlɛma an balima olu bɛ ɲininkali kɛ k'an to bɛɛ fanga kɔnɔ démocratie munna hakaja kɛlɛbaw kɛlen kɔfɛ ka niw bi ka joliw bɔ min bɛ tali kɛ donba tɛmɛnenw na n'o kɛra sababu ye jamana kana a yɛrɛ sɔrɔ bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i hakilina ta di bonya ni karama kɔnɔ olu tun ma d'a la k'a faamu k'a fɔ maa yɛrɛ bɛ se ka kɛ hakaja nin ko in sababu ye tuguni ka gɛlɛya hakaja k'o sɔrɔ nin hukumu kɔnɔ nka a ma tigɛ da o da la an balima ni taama ma b'a bolo fini fana ti baw se bɛ duguma an balima sa bɛ duguma an bɛ dugawu de kɛ ala k'u bɛɛ lajɛlen kisi ɲɔgɔn ma o de y'a tɔ min bɛ tali kɛ challenger ko amala musa mara ko olu kɔni ka hakilina ni olu ka jigiminɛ na a kuma sulilen ma bɔ kaso bon kɔnɔ dɛ k'a kun kɔrɔtali de bɔra wa wasali de bɔra barisabu an balimaw kuma min n'a sɔrɔ o fɔra a ma an balimaw k'a y'o kɛ olu kɔni ka hakilina ni olu ka fɛlata la o kɔni ye jamana in hakaja a laɲiniba dɔ ye min kɛra kabi kunungo jamana in hakaja a ma ba tɛmɛnenw fɛ bɛɛ lajɛlen n'i ka hakilinata bɛɛ n'i ka faamuyata kunnafoni an balima a ka ca ɲ'a fɔ républicain challenger soit de Bamako an balima les échos ani ka taa se min bɛ tali kɛ républicain ma min bɛ tali kɛ nouvelle horizon soit de Bamako ninnu bɛɛ lajɛlen dɔ sɛbɛn a la sɔgɔmada in na aw bonya b'a la. an balimaw a bɛɛ n'a ta bamananw ko ten ko ne ka jan ani ne ye cɛjanba ye kuma ninnu ye fila ye wulikajɔ de b'u bɔ ɲɔgɔn na ma hakilitigiw de b'u kɔrɔw dɔn k'u bɔ ɲɔgɔn na kunnafoni lase sɛbɛn dɔ bɛ n bolo kɔrɔ an balimaw soir de Bamako ale ye min sɛbɛnba ye a y'a jira k'a fɔ min bɛ tali kɛ jamana faama la général d'armée Asimi Ngoita miɲɛnka cɛ a bɛ kuma minnu fɔ mɔgɔw b'a kɛ kuma salolen ye nka n'an bɛ taa ɲɛ kow na jateminɛ a ye kuma dɔ fɔ don min jamana faamaya bɛ ta k'a sugandi k'a d'a ma danaya kɔnɔ mali faama fɔlɔ ko o don miɲɛnka cɛ a ko n'ale baara min kalifalen filɛ la n'a ye wasa sɔrɔ a la n'a ye yiriwa sɔrɔ sifinnakaw aw ta don ala ka n'a kɛ ni ne ye kumasuli sɔrɔ a la
ay dala k'a fɔ ko aw ni ne an bɛɛ lajɛlen na kumasulu sɔrɔ barisabu aw ni ne bɛɛ lajɛlen de kelen ye wa fana ne ye sifin ye aw ye sifin ye a ye nin kuma fɔ don min maa caman ko hɛ nin ye politikimaw kɔni natɔ ye barisabu nin kuma ninnu salenw maa nɛgɛn kumaw bɛ minɛ ka bɔ olu de yɔrɔ la nka i jɔw ka sigi ba ye n'u y'u ka ŋaniya sɔrɔ ka ban u b'u sen kɛ k'u ka layidu jɔlen kelen kelen bɛɛ lajɛlen tan k'a bin aw kan ye u bɛ taa n'u sen fila ye an balimaw a ye kuma in fɔ cogo min a b'a la ka taa a jɔjan fɛ kelen kelen hakili bɛnnaw ko ten an balimaw Musa Mara a ka ja n k'a fɔ jamana faama min tali kɛ Général Asimi Goyita la Mali faama fɔlɔ an balimaw a ye nin kuma fɔ don min ani bi cɛ a bɛ ɲini ka janya nka Asimi Goyita a bɛ ka baara in bɔ a sira fɛ mun na an balimaw a k'a lamɛnba in bourse n'o bɛ tali kɛ dɔnniya yɛrɛ ɲininen kɔfɛ maa minnu n'a sɔrɔ olu kɛra Sudanso la yiriwataw ye a ka ja minnu sen tɛgɛ diyara kalanko nasira fɛ moyenne yɛrɛ biɲɛ dira minnu ma an balimaw hakɛ ja olu ka moyenne sɔrɔ tan anw na ɲɔgɔnnaw ko don miyankaw tɛ nin sɔrɔ ganaw tɛ nin sɔrɔ dafinw kɔni olu tɛ nin sɔrɔ an balimaw minnu ka moyenne sɔrɔlen bɛnna an balimaw 14/20 ani ka taa se an balimaw hakɛ ja 12/20 an balimaw ninnu kɛra hakɛ ja Sudansow cɛla hakɛ ja yiriwasow ye jamana faama ko o tuma nisɔndiya sɛbɛn ka d'u ma u ka t'u ka hakaja min bɛ tali kɛ baara tɔ walima ani ka taa se u ka dɔnniya tɔ ka se ka walankata o bɛna kɛ cogo di sanuko bunna a kun kan min bɛ tali kɛ an ka minisiriso min bɛ n'a ɲɛsinnen bɛ min bɛ tali kɛ ɲinini ma ministère de n k'a fɔ sanfɛ kalan ma fo ka taa se ɲinini ma an balimaw recherche olu kɔni a ka ja ko u fana ka tɔmɔni kɛ tɔmɔni min n'a sɔrɔ anw ɲɔgɔnna dɔw olu kɔni tɔmɔna e ko bourse tɛna di olu ma wa u bɛna taa u ka baara tɔ ni ka u walankata wa jamana faama ko a ko ka teliya ko ye minnu ye moyenne ɲuman sɔrɔ n y'a fɔ 14/20 ka na bila fɔ 12/20 na subahanallahi n'a sɔrɔ u si a ka ja a tɛ tɛmɛ san 21 kan décembre kalo nata o b'u kɛ o ye u kana tɛmɛ o kadara kɔni kɔnɔ a y'a sɔrɔ ɲa dɔɔni n'o tɛ a kun n'anw fana si don a la dɔɔni yaasa an yɛrɛ fana ka taa hakili janabɔ dɔɔni an balimaw ko olu nata minnu si bɛ san 21 a ka ja n'a bɛ bɛn décembre kalo nata ma o tuma ni olu si bɛ dafa o la walima n'olu si b'o kɔnɔna na k'olu ka taa an balimaw hakaja ka min bɛ tali kɛ bourse di u ma min yɛrɛ baara bɛɛ lajɛlen jamanakuntigi ko a ka teliya Général Asimi Goyita ale ka kow de sira ka teli k'a ka kɛ ka bɛn nin kalo tile 7 yɛrɛ nata ma 17h nɛgɛ kaɲa 17 an balimaw k'u teliya ni min bɛ labɛn kɛ o k'o kɛ ni min yɛrɛ bɛ min fɔ a suma ye o k'o kɛ ni miyanka ni gana min n'a sɔrɔ olu bɛ burusi kɔnɔ dugu la k'u teliya kana Bamakɔ joona o tuma yaasa u ka taa u ka kalan tɔ kɛ Général Asimi Goyita ko ten kunnafoni a ka ja min bɛ tali kɛ Suwaduma ko la ale y'o sɛbɛn n'o tɛ kunnafoni lase sɛbɛn yɛrɛw fana y'a jira k'a fɔ min bɛ tali kɛ an balimaw semaine de numérique la a kun cɛra ni laɲinibaw ye min bɛ tali kɛ an balimaw kunnafoni ko yɛrɛ bunna a kun ka bi a bɛ se ka bila minɛ jumɛn kɔnɔ sɛgɛsɛgɛli ni jateminɛw ani ɲɛdɔnbaabaw olu ye dɔgɔkun kelen kɛ Centre international de conférence de Bamako kɔnɔ CICB ko ɲɛmaaya tun b'an ka premier ministre bolo Jean Division Abilaye Mayiga an balimaw kuma caman fɔra nka n'i ye ko in yɛrɛ ta k'a lajɛ bi kunnafoni di yɛrɛ a bɛ ka taa minɛ min kɔnɔ a ka kan dɔnniyaw ka walankata min bɛ tali kɛ intelligence artificielle ani ka taa se a ɲɔgɔnna yɛrɛ caman ma npogotiginin na k'a de kun ka ca a kɔnɔ min bɛ tali kɛ an balima npogotigininw olu kɔni k'olu ye dɔnniya caman sɔrɔ a ko kɔnɔ wa n'Ala sɔnna ma ko a dan b'a la premier ministre yɛrɛ ko ale wasara kosɛbɛ barisabu dɔnniya kura minnu dira u ma dɔgɔkun kelen kɔnɔ denmisɛnw ye faamuyali minnu kɛ ani hakilina minnu bɔra a kɔnɔ ale y'a dɔn k'a fɔ n'Ala sɔnna ma don nataw la wa wasa bɛna k'a kɔnɔ kunkɔrɔta ani hakilisigi ko o bɛ se ka k'a kɔnɔ an bɛ dugawu kɛ Ala k'a kɛ ten sapeur pompier minnu bɛ tali kɛ protection civile olu fana ye minɛn kura caman sɔrɔ min bɛ tali kɛ citerne minnu bɛ jiw ta galaba galaba la ka taa ani ka taa se minɛn kura caman yɛrɛ karew ani ka taa se fɛn caman yɛrɛ ma min bɛ se ka to u ka baara bɛ se ka ji di u bolo sɛbɛnnikɛla dɔw olu fana ye o sɛbɛn buuri Tɔnbɔkutukaw olu fɛ yen nɔ a ka ja Tɔnbɔkutu ko buuru prix kɔni ko dɔrɔmɛ 10 kun farala a kan e ko dugukɔnɔmɔɔw ma haraja wa u dusumangoyara wa u y'a ɲini tan in a ka ja a ka bɔ a la barisabu burukala dɔ bɛ yen burukala min n'a sɔrɔ u kun b'a sɔrɔ dɔrɔmɛ 20 na min bɛ tali kɛ tile damadɔ in kɔnɔ ko dɔrɔmɛ 10 farala a kan k'a kɛ 30 bonyanga o de y'a to u y'a ɲini burudilannaw fɛ k'u ka tan in jigi ka bɔ a la ɲɛ min y'a bilatɔ y'a kan k'a k'a bɔtɔ y'a la teliya teliya la burudilannaw fana y'u ta fɔ dɛ ko olu tɛ min sɔrɔ o kɔrɔmuso ka kɔɲɔ na k'o tɛ se ka bɔ olu ko barisa buru dilan matériel k'olu de sɔrɔli gɛlɛya fariniw a n'a ɲɔgɔnnaw an bɛ dugawu kɛ Ala ka bɛnɲɔgɔnya don a ko kɔnɔ jamana Ala k'a kolo suma o de fana na dan sigi kibaruyaw la bi Burama Sanogo ne sera ka minnu fara ɲɔgɔn kan k'olu lase aw ma kuma fitinin kun ye n se a kɔnɔ Auguste n'a ka jama ye baara min k'a kɔnɔ a bɛɛ tɛ se ka fɔ aw ɲɛna k'u fo Yusuf fo ka taa se
min bɛ tali kɛ sibi la nuhu mɔ surakakɛ k'a fɔ ka walimadɔn Haidara Sirifukɛ k'u bɛɛ lajɛlen fo grand bɛ tun bɛ radio kɔnɔ Bamakɔ tutigɛbaw turew ni ɲarew ni darafew a ye n ka foli di n tɔma ma Burama Sumano Ala ka sini fara an si kan